Salatu Rabbi ma salami ala habibi khairil anam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما لا تنو دنيا نما تيجي يعني الله رنا ما كركرين تيجي وتمنو كفكاوي أمي كشي نما كان كنت تيجي محمد صلى الله عليه وسلم. أم بالما سنة سافنا لجلي كلا أما فوق أو تري كايرولا كفوق أو بكنم كان وياخذ ينقل جابي كندي. أنا أنفع أنا أقرأ مقولة نويا الشيخ محمود كوماي أنا ودي بنيجون بلو نيسي كده نبي نلا صنع ماني على في على كام بسوامة. الشيخ محمود السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما كان يبلغ ما بيقولوا كان يشي سنة سافنا لا جل كلا بلا جلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أما الله سبحانه وتعالى تنو أما بركة وكفي عن بسيلة أن كنت محمد كان نما نكشالك وشايك أنا كسيما أنا كدنكاني موامو تورا وكونين أنا يوم يفوك تاسي جودو ما أستاذ أحمد أم بدو أوكي على كان أم بسوا بما أنغا كما كون أنغا أنغا فوتا ونغا كيتا بلا جلنا أم بدو أوكي على كان كنا أم بفهم فو على كان أم بسوا بما بلا جلنا فين دي على تاي أنا على كراتي صلى الله عليه وسلم على كأن سبتي أولوكا وكفى يعني أنك دوكمانا أمبي أو فو على كأنه بلا جنين دم أو كتشسرنا أمبا فو ينكلي منهم بي أمبي قدامنا إن شاء الله. ينقال فلا مي شيخ محمود ينقال قالوا رين ينقال كالي كون مسو جلابا لنا مسو تدلانكو لا كسبة وناله ناناني كرامو كا واجي كشتي كدي مسوي بافو كالي بن بيرو كو منو كسو كرامو بو ويرسه كان نفو مسوي دون كليني فانا بالي بلو كو يلا كام سيكا لي بلاسرا ني بلاسرا كان يمي الله كان بسوا بما استاذ احمد يبارو ني ياي على فندو فو فرولا نعم بو فرو كو تشام بي فرو كونو مسو ebe atlantika ichela ni ala ta foriye iba fo kebo bedo katla tuna ka kuma info chogola munaka alebo domin ke munakar mo yerebe u yere senge ka fo kube o foble ni chebe o kuma inta karamo dala kana o fo ali o kuma na okore jumenye alebe ni mbe donc maletna na dabla ambe min fo che aka muso en to akun folo aka muso en ta akun folo ngambe anyina fe ni amwembe aye akata muso kurafuru. Allahu akbar. Akata muso kurafuru. Kodomba ko akachala ko muso façon do be ko ufuraye muso warede. Ya famu hari manden ka ba fo ko ni muso te ko muso do be ko ni muso te ku te mara. Allahu akbar. Ya famu ala kambe sawa. A solution te furusai. A solution te furusai. Ni muso faso eta furusa ya famu baro muso ere ka atlantika kiela folo meleko be shiki danga muso miya akundo koro meleko ka dangani ala ka dangani meleko ka dangani o maka ale bulu bashi amba fo ke ka to abulu folo ka muso wore furu o de afura mbo jete be ke fura bay inshallah kambe sawa ba amin adona dola na e dore furu adola har ni ko kale magote dilana ni na ka dilan ko magonya inshallah nala sala kambe sawa ba amin la ya no ke na atubira ka siko wa yan'udtum udna na'am Allahu akbar. No te manaka boy Sheikh Mahmoud ñingal kala do ñingal ke akoko ale ko ni tungarana di ale na muso furu ale tagato na muso bena kan ka fo ibito an so kono bakoro ngatuma bena le telephone ci aba muso ale ba do muso la ka fo ko muso bu fiiri muso to ale refi or ko bena kan ko muso to ale bakoro di so kono ko yalo kam sika blasara kan me faale ñini abi ko min nye tungaranke do aye amuso blakana uka dugula
n bɛ segin ɲininkali kan Ustaz Ahmad. naam Tungaranke dɔ da a ye a furumuso bila ka na u ka dugu la a kana waati kɛ k'ale ba ka o tɔbɔtɔ k'ale ba ladon nka n'ale ye nɛgɛjuru ci kuma o kuma o b'a sɔrɔ muso in bɛ u yɛrɛ kaso de o tuma na muso in yɛrɛ kɔni ta kɛra sa n taara n yɛrɛ ka ciw de la n ka so muso mago foyi tɛ ale bamuso la yali ale kan ka mun de kɛ an b'a fɔ a ye a ka muso wele furu ɲɔgɔn fila a kana ko dogo ɲɔgɔn na a ka muso wele ka kangarida ye ka ala ko fɔ muso ye ka sira ala ɲɛ ne y'i bila kana i kana waati kɛ n ka dugu la i k'i janto n bamuso la diɲɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ye hali n'a y'a sɔrɔ i furukun tɛ o ye ne de kan ka taa o kɛ nka ne bɛ garijɛgɛ ɲini na n'i bila ka taa a taali jara i yɛrɛ fana nka i taalen i ye janfan dɔw la e bɛ tile a ka so de n'i tɛ ɲini kana yɛlɛma ye a ka kangarida ye ka ala ko fɔ a ye i y'a faamu a dɔw la ni hɛrɛ bɛ muso in na a bɛ segin kɔ ala k'an bɛ sababa ma a ka kanga fa'izuhunna a ka muso in wajo i y'a faamu an b'a fɔ wajuli o bɛ kɛ nin solution ye inshallah ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen Sheikh Mahamud ɲininkɛla dɔ ɲininkali kɛ muso do k'ale balimamuso denmuso ale taara a ta fɛ ka na a ka se ka na kalan k'ale bolo nka kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ale o nana faamu k'a fɔ ko denmuso ni garisɛgɛtigi do wa denmuso nin yɛrɛ waati kelen kɔnɔ denmuso nin y'ale yɛrɛ fana denkɛ maminɛmuso de ye ko denkɛ in kɔni banna den in na ale yɛrɛ y'a essayer ka kɔnɔ in bɔ yen cogo min na denkɛ in ka sɔn mɛ denkɛ in kɔni ma sɔn ko yala k'an bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ ale ɲɛna Ustaz Ahmad nin masala ye masala 3 ta 4 ɲɔgɔn ba kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ale taara a balima dɔ denmuso ta ka na k'a bɛ o dɔ kalan n'a fɛ k'o lamɔ a bolo i y'a faamu kalo kelen kɔfɛ u taara a ye o den garijɛgɛ bɛ a la ale fana y'a essayer ka garijɛgɛ in tiɲɛ o tɛ masala filanan ye ale y'a essayer k'a bɛ garijɛgɛ in tiɲɛ ayiwa garijɛgɛ o ma se ka tiɲɛ a y'a ye tiɲɛ yɔrɔ t'a la o kɔfɛ sabanan ye jumɛn ye sisan ja ale denmuso min bɛ ale bolo lamɔ na ale o y'ale denkɛ yɛrɛ ka maminɛmuso ye kabini kɔɲɔko in sabatira o kɔnɔko in sabatira jɛnɛyako in ka jɛnɛyadenko in o sabatira ale denkɛ fana ye i ban den na o kumana yala ale kan ka mun kɛ sisan ale fana an bɛ min fɔ Ustaz Ahmad a fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ kun ka jugu a bɛɛ ye muso in a ye haramu den sɔrɔ jɛnɛya fɛ o min filɛ nin ye o ka jugu nka ale fana kun b'a fɛ ka den kɔnɔ in tiɲɛni min kɛ ale kun b'a fɛ ka mɔgɔ dɔ de faga nka ale ma faga cogo sɔrɔ la ala y'ale kisi n'a kun ye kɔnɔ in tiɲɛ ani i ye marifa ta k'a cɛ hadamaden dafalen n'a bɛɛ kelen mɔgɔ kɔnɔ tiɲɛ man ɲi komi ale fana o faamuya kun t'a bolo n'i y'a bɛɛ fɔ lɛtiri la a faamuya de t'a bolo a t'a dɔn kojugu de mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ fɛn dɔ lajɛ u ka jate la kɔnɔ fitinin don o kumana n ka taa tiɲɛ a ma kɛ hadamaden ye fɔlɔ ani sigida yɛrɛ cogoya o t'a dɔn kojugu ye o kumana an b'a fɔ ale kɔni kun bɛ ɲani sira de ɲini o kumana an b'a fɔ a ye ala ye a kisi koyi kɔnɔ in tiɲɛni o ma kɛ a bolo ala de y'a dɛmɛ o la n'o tɛ n'a kun y'o kɛ ale fana kun tɔgɔ ko maafaala i y'a faamu o kumana kɔnɔ kɔni kana tiɲɛ u ka den to yen a ka den wolo a wolo cogo la sisan ko bɛ yɔrɔ n'a wolola fana a ye jɛnɛya kɛ cɛ min bolo k'o bɛ taa nɔrɔ la k'o de den don furu t'a n'o cɛ dɛ furu t'a n'o cɛ jɛnɛya kɛ den kɔni muso dɔrɔn de den don wa muso de jamu bɛ k'a la muso n'a ka somɔgɔw de kungo don i y'a faamu jɛnɛya kɛ den cɛ min kɛra a sababu ye o ka foyi t'a la o de ye ala ka sariya ye k'a fɔ i bɛ taa bagama e de den don e y'a ka furunafɔlɔ den minɛ i bɛ taa bagama e m'a ka furunafɔlɔ minɛ hadamadenya taabolo de ye furunafɔlɔ de bɛ minɛ furu bɛ kɛ a sariti 3 4 bɛɛ lajɛlen bɛ dafa o kɔfɛ muso bɛ kɛ
cɛ ta ye den min mana sɔrɔ o fana bɛ kɛ cɛ ta ye o de ye hadamadenw ta ye nka baganw de ta i bɛ taa sɔrɔ bagancɛ tigi a bɛ komi n'a fɔ sɛmuso a mana den o den sɔrɔ jɔn de ta don sɛmusotigi de ta tɛ yan parce que furunafɔlɔ bɛ olu ni dɔnɔnkɔrɔtigi cɛ wa furunafɔlɔ tɛ yen o kumana dɔnɔnkɔrɔ tigi o tɛ k'a fɔ k'ale ta ye sɛden ye dɛ nka a ka dɔnɔnkɔrɔ olu ala ye ka siri ye jumɛn ye baganw ka hukumu hadamaden min mana a yɛrɛ bila o kɔnɔ ala bɛ baganw ka kiiri bi kan n'i yɛrɛ b'o la ka taa hadamadenw ka kiiri kɔnɔ i bɛ o fana bénéficier bon jɛnɛya den b'o cogo la o kumana sisan an bɛ segin ka na kuma kɔnɔ sa Ahmad min ye muso ye den kɔnɔ o ka denmuso in to ye a ka den wolo n'u y'a wolo o ka kun di ka tɔgɔ ɲuman da den na den ma foyi kɛ denmuso de ye a ka fasigiya baara kɛ bon min ye dencɛ fana kelen k'a fɔ k'ale tɛ den muso in fɛ fana o jo do koyi an b'a fɔ musokɔrɔba in kana dimi k'a fɔ k'ale dencɛ banna ale balimamuso den na dɛ nin ye jɛnɛya kɛ denmuso de ye fasika de do i y'a faamu jɛnɛya kɛ muso a tɛ bɛn ale dencɛ yɛrɛ ka nin furu nin ye fasigimuso de ye an bɛ segin wa hurrima zalika ala almu'minin alkhabisatu lilkhabisin walkhabisuna lilkhabisat e balimamuso denmuso in o ye mɔɔ jɛnɛyakɛla de ye a ye kɔnɔ sɔrɔ jɛnɛya na e dencɛ dun o k'ale tɛ jɛnɛyakɛla muso fɛ o man ka k'a fɛ dɛ i dencɛ mana ban muso in na kɔnɔ a jo do muso min kɔni y'i den ka taa jɛnɛya kɛ cɛ wɛrɛ de fɛ logique yɛrɛ la mantiqu yɛrɛ la a b'o cɛ in de fɛ o kɔrɔ cɛ kura a t'o fɛ e dencɛ a t'o fɛ koyi n'a kun b'o fɛ a kun tɛ taa boli cɛ wɛrɛ kɔ o kumana i dencɛ mana fɔ k'a t'a fɛ denkɛ b'a a jo fɛ kana fɔ k'e k'an ka mun wɛrɛ kɛ ko fɔ e denkɛ in ka sɔn dencɛ yɛrɛ man ka sɔn a yɛrɛ i dencɛ yɛrɛ man ka sɔn a yɛrɛ a k'an ka ban ni muso fɔsɔ in da la o kumana ni i bɛ cɛ wɛrɛ min ɲin'a ye ani min bɛ a fasigi kelen ye i b'o de ɲin'a ye koyi k'a fɔ k'e bɛ taa e denmuso o bɛ nin jogo jugu in na k'e ka taa cɛ ɲɛnama yɔrɔ o fana ye janfa ye koyi i denmuso ye mɔgɔ qualité min ye i b'o cɛ qualité de ɲin'a ye alkhabisatu lilkhabisin ala k'a faamuya ko ɲuman d'an ma o kumana sisan masala tɔ tora jumɛn an ka jate caman fɔra a la ale k'an ka mun de kɛ sisan a bɛ den to yen muso in kɔni a balimamuso den o ka den wolo a kana kɔnɔ in tiɲɛ komi a yɛrɛ dɛsɛra k'a tiɲɛ o kuma banna a dencɛ in fana kelen ka banna a kan k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin ja n dencɛ banna muso in na a jo do ja o de ye ala ka sariya ye i y'a faamu ala ka faamuya ko ɲuman na n'o tɛmɛna ka bɔ yen ɲininkɛla dɔ fana ye ɲininkali kɛ tuguni a y'a yira k'a fɔ ale y'a balimaden de ta nka muso in y'ale nin don dɔ la ka na se fɔ ale ba ma ale kɔni muso in furusa ka sababu ko ye muso tagalen o fɛ yen olu fana ye muso gɛn ka muso bila sira kan k'a yira muso la k'a fɔ ko muso y'a yɛrɛ fana de bannen parce que balima furu de b'a n'a cɛ ba y'ale fana ba de ye ko muso in ye dangaden ye bon muso kɔni tora ten nin sira kan hinɛ de nana don musokɔrɔba la musokɔrɔba ko ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni furusa ni nin ko in bɛɛ kun ye ne nɛni ye ko ne yafara o y'a sɔrɔ ale y'a muso furusa ka ban ko yala k'an bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ ale ɲinɛ musokɔrɔba kɛlen don k'a fɔ ale f'ale ka muso lasegin Ustaz Ahmad ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an bɛ sababa ma ya rabbi ya karim n bɛ segin ɲininkali in kan a bɛ komi n'a fɔ cɛ dɔ a n'a muso u furula ɲɔgɔn ma u bɛ ka balo ɲɔgɔn kan u bɛ ka balo ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na conflit nana don ani muso in cɛ muso ye cɛ nɛni ka tila ka cɛ bamuso fana nɛni o tuma na sisan cɛ de ye muso furusa sisan cɛ kelen ka muso furusa o sababu la muso bolila sisan muso bɔra sisan cɛ ka so ka taa u faso la i y'a faamu muso kelen ka taa u faso la fasola mɔgɔw fana ko i ye musokɔrɔba min nɛni ko o ye i yɛrɛ ba de don o tuma balima furu de kun don hali n'a y'a sɔrɔ balima furu tɛ i cɛ ba o ye i yɛrɛ de ye o tuma e ye dangatɔ de ye e tɛ se ka mara anw ka so o tuma olu fana ye muso in gɛn ka bɔ u ka so n'o ye faso ye taa yɔrɔ ma sɔrɔ muso la min kɛ muso seginna ka na cɛ ka so alhamdulillah sa Ahmad ni ko taara u tacogo la ko kun fila o tɛ ɲɔgɔn jɛ o ni ko taara u tacogo la nin de ye ko kɛcogo ye mɔgɔ ma n'i ye hadamaden ye a bɛ ka kojugu kɛ foyi tɛ ka bɔ a la ko sɛmɛyɔrɔ dɔ de b'a la n'o tɛ
ni bɛɛ jɛra ka embargo kɛ kojugukɛla kan a ka ca la ni hɛrɛ dɔɔnin b'a la a bɛ kamana gan a bɛ tuubi o tiɲɛ i y'a faamu nga dɔ ye embargo k'a ka dɔ y'a dɛmɛ walima mɔgɔw y'a kɛ komi n'a fɔ foyi tɛ u ye courage d'a ma dɛ wallahi i y'a faamu an bɛ muso ka somɔgɔw an bɛ u fo Allahu akbar muso fasolamɔgɔw muso min furu sara a fasolamɔgɔw an bɛ u fo an b'a fɔ u ni ce u bɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn bɔ o de y'a to mɔgɔ n'i taara i tayɔrɔ la i segin kuma i tɛ kɔnɔna fili i segin kuma ni furu mana se ni i taara i tayɔrɔ la problème mana ye furu la i tɛ kamana gan i ni mɔgɔ min bɛɛ lajɛlen bɛ taabolo kelen na aw tanamako ye kelen ye aw diyaɲako ye kelen aw goyaɲako ye kelen a ka ko bɛɛ lajɛlen kafa b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni i taara i ta yen nɔ a ka ca la ni fɔɲɔgɔnya nana kiiri bɛ kɛ kiiri kelen de ye o kumana muso min furu sara ka da k'a ye cɛ neni ka cɛ bamuso neni o fasolamɔgɔ an bɛ u fo an bɛ segin a kan k'u fo an b'a fɔ u ni ce nin de ye ko kɛcogo ye o ko kɛcogo ɲuman in de kɛra ka kɛ likulli fi'lin raddu fi'l o de kɛra sababu ye ni muso nana segin ka na cɛso la o kumana faso mɔgɔw y'a rejeté min kɛ a nana cɛso la a kɛlen ka na cɛso la cɛ bamuso fana o dusu dara o dusu dalen o fana ma pression kɛ cɛ kan ko cɛ k'a ta wa o kumana wajibiyara cɛ k'a ta dɛ i bamuso kana sɔsɔ madama nin kun ye furusako fɔlɔ ye walima furusako filanan de don a bamuso kelen k'a fɔ k'a ta a wajibiyara k'a ta a kan k'a ta a ka muso in lasigi y'a faamu n'a y'a sɔrɔ nin waati in janyana ko i daw banna o kumana furusiri kura bɛ se ka kɛ n'a y'a sɔrɔ a kɛra i da de kɔnɔna na i y'a faamu kalo saba sigi kɔnɔna na o kumana o y'a sɔrɔ kalo saba in ma ban furusiri ko t'a la foyi t'a la i y'a faamu an b'a fɔ cɛ ka muso in lasigi a dɔw la nin bɛ kɛ muso tuubi la a tɛ segin a kan bilen sitani de donna muso la n'o tɛ muso ma lamɔ nin cogo in na a fasolamɔgɔ minnu kɛlen k'a rejeté a ma nin nɛni kalan olu bolo dɛ muso bɛ muso la o mana furu ka taa sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni pression t'u ka bilen cɛ tɛ maraba k'u kan cɛ kɔni y'u ladiya tan u fɛrɛla u bɛ jama de n'o tɛ a ka somɔgɔ minnu y'a rejeté a ma nɛni kalan olu bolo dɛ n'a kun ye nɛni kalan a faso la muso min ye nɛni kalan a faso la nɛni kun tɛ kɛ kojugu ye fasolamɔgɔw bolo wa o kun t'a rejeté k'a fɔ k'a ka b'u ka so kɔnɔna na i y'a faamu kow bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de o kumana an b'a ɲini cɛ in fɛ a ka muso in lasigi a ka bamuso kun kɔrɔta ni bamuso ko a k'a segin nin bɛɛ b'ale de nɔfɛ a fasolamɔgɔ yɛrɛ muso fasolamɔgɔ banna na ko parce que a y'ale nɛni o kumana bamuso kelen k'a fɔ denkɛ ka muso in lasigi ni jɛnko ko yan n'ale k'a lasegin sana o kumana a ka busanya fila bɔ a la o fana tɛ baasi ye ni bamuso ko ayi gosili t'a la foyi t'a la o kumana sisan a b'a lasigi i y'a faamu kosɛbɛ Allahu akbar ala k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kana ala k'an kana k'an lakana o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Sheikh Mahmud ɲininkali dɔ ye ɲininkali kɛ k'olu kɔni ka village la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛya fitinin dɔ bɛ yen ko sabula ko kabila dɔ bɔra ale denmuso kɔ o kabilaw ka so kɔnɔ ni filanin kelen kɔni bɔra denmuso kɔ a bɛ k'o fila bɛɛ kɔni ta ye bon ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ma diya ale ye ale bana min kɛ ale ka ban kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko yan'ale yɛrɛ ka wolo olu ka kabila tun bɛ nin kɛ ko cogo d'ale bɛ se ka ban a kɛra ɲɔgɔn sama ye kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin o tor'o la ale denmuso ye tagara i yɛrɛ furu cɛ in ma k'a sɔrɔ n'olu si ka jɛn tɛ fo ani cɛ in voyagera ka na Bamakɔ yala den n'ale y'a danga bɛ minɛ a ma wa a tɛ minɛ a ma ɲininkali y'o de ye. Usa Sangare ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an bɛ sababu ma diɲɛlatigɛ jarabi ko a ka ca diɲɛlatigɛ kabako ko fana a ka ca silamɛya de bɛ kow tilen ko ye n'o tɛ hadamadenw ka ko dilanna an'u ka laadala ko hadamaden yɛrɛ bɛ ko dilanna a hadamadenya hakiliya dama ye a ko jɛngɛnɛw i ko wɔlɔso foyi ma kɛ a ye aw cɛmanin fila aw kɛra filaninw ye a bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ kelen mana muso min furu aw fila bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɛ o fɛ k'aw ye filaninw ye kabila min dɔn n b'a kabilaw dɔn koyi a dɔw kuma de la ka se a ma
do nana do furu yan nɔ ka taa n'a ye dugu dɔ la tunga fɛ a taalen n'a ye dugu dɔ fila ni tɔɲɔgɔn kun bɛ yen o tuma na o fana ye o ye o bɛ taa tugu muso in nɔfɛ ko ale fana muso don a kabilaw dɔnnen don n'i y'a kabilaw yɛrɛ ɲininka o ka jate olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ni kodɔn kɛ fili belebele silamɛya tɛ ni nin kɛra laada min ye nin ye laada tolilen de ye ni nin kɛra laada min ye a ye tuubi ka bɔ a la a ye silamɛ de ye a ye silamɛ de ye a ye sira la ɲɛ cɛ fila tɛ se ka jɔ muso kelen na k'a fɔ filaninw don o bɛ kɛ o b'a daga cogo di a y'a ka dugu a y'a ka kabila kalankɛla bɛɛ ɲininka nin tɛ u ka sɛbɛnsi la silamɛya la u ka xalu lajɛ u ka lasmawi la u ka arisala lajɛ u k'a lajɛ nin kuma in tɛ silamɛya sɛbɛnsi la aw bɛ tila k'a bɛ taa jigi cɛkɔrɔba la k'o bana k'a denmuso di aw ma ko basa ni o denmuso dira fila ni fila bɛ taa jɛ o la a bɛ taa cɛkɔrɔba kɛlɛ a ka tiɲɛ kan k'o bana k'a den di aw ma aw bɛ nin min kan maa si man k'a den di aw ma an b'a fɔ silamɛw ye nin laada in bɛ kabila minnu bolo ni u ka filanin kelen ye denmuso furu ni filanin cɛman fila u bɛɛ bɛ taa jɛ denmuso la a haramuyara i k'i denmuso d'u ma n'i y'i denmuso d'u ma nin ka ɲi ka i y'a di jɛnɛya de kan parce que olu bɛ don furu in na de ko cɛ fila de bɛ jɛ muso in na a haramuyara mɔgɔw k'u denmuso ta k'a di nin kabila mɔgɔw ma an bɛ segin a kan a haramuyara dugukolo silamɛ bɛɛ lajɛlen kan kabila minnu ka laada ye nin ye ko fila ni fila de bɛ jɛ ɲɔgɔn muso la a haramuyara i k'i denmuso ta k'a di o kabila in fila ni fila ma n'i y'i denmuso d'u ma fana i y'a di jɛnɛya de kan fo ka taa sa a bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ jɛnɛya de la furu sariti ma dafa i y'a faamu o kumana sisan nin ye o kuma nɔgɔyalen ye sisan sa komi denmuso yɛrɛ fana tilala ka malankolonya boloda a ma kɛ denmuso ɲɛnama ye a ma kɛ duwawuden ye ale fa ye silamɛ ye fa ko silamɛya ale ko nun dɔngɔ ale taara i yɛrɛ furu siri o filanin dɔ la kelen ma muso mana taa i yɛrɛ furu siri mɔgɔ nasɔn ma furu tɛ koyi hali min tɛ nin lahala ye muso yɛrɛ ka muruti ka taa i furu siri cɛ dɔ ma i ka waliyu ma sɔn i bɛ jɛnɛya de la i tɛ furu la i bɛ jɛnɛya de la i tɛ furu la i bɛ jɛnɛya la i si bɛɛ n'i ye hali den 10 sɔrɔ a den bɛɛ jɛnɛya kɛ den a den bɛɛ jɛnɛya kɛ den a si tɛ fa tiɲɛ ta u bɛ ba de tiɲɛ ta parce que jɛnɛya kɛ den b'a ba de tiɲɛ ta a tɛ fa tiɲɛ ta Ustaz Ahmad o kumana fa ko sisan yali ale kan ka mun de kɛ e mɔgɔ o mɔgɔ i den mana na i janfa ka bɔ i kɔ kan denmuso ye fa janfa ka bɔ a kɔ kan i y'a faamu i den mana i janfa ka bɔ i kɔ kan ka taa yɛrɛ furu siri cɛ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ e ka jɔngɔ tɛ e ka dɔngɔ tɛ a tɛ bɛn Ala ka sariya la a tɛ furu la o kumana e kan ka mun yali i kan ka danga wa an b'a fɔ kana danga a ye kɛwale min kɛ o yɛrɛ wasara danga ye e ka n'i ta fara o kan bilen danga tɛ bangebaa k'a b'a bɔ a da la ko n ye den danga ko ye den o den n'i ye danga kɛwale kɛ Ala bɛ danga suruku bila k'i minɛ wa duwawu fana tɛ i masa fila ka duwawu k'i ye koyi n'i bɛ ka duwawu baara kɛ hali n'u ma duwawu k'i ye Ala bɛ duwawu jaabi minɛ i ye i y'a fɔ kɛwalew de don innahunna af'al kɛwalew de don kɛwale ɲumanw de don o kumana an b'a fɔ fa ye a kana denmuso in danga denmuso in yɛrɛ bɛ min na o wasara dangani ye o wasara dangana a ka duwawu kɛ denmuso in ye Ala k'a kana fa bɛ den nasɔn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ de fɛ fa tɛ balawu juguman ɲini den si ye i y'a faamu den mana nin sira fasɔn in ta an b'a fɔ facɛ ye kana taa i dusu fɛ kana t'i dusu fɛ duwawu k'a ye don o don Ala k'a kana Ala k'a kana sitanɛ fana cɛsirilen don koyi sitanɛ cɛsirilen don dɛ i y'a faamu sitanɛ fana bɛ se ka muso in lajarabi nin cɛ in na ka don a la sababu juguw fana ka ca an ka sigidaw la filankafow ni kɔrɔtitigiw bɛ yen i y'a faamu o kumana an b'a fɔ fa ye a kana den a kana danga a ka duwawu kɛ den ye Ala k'a kana den kɔni tɛ furu la a ka furu in kɔni tɛ furu ye den bɛ jɛnɛya de la kuma fila foyi t'o la Ala k'an bɛ sababa waati n'a koron kama kumakan laban jumɛn bɛ an ka karamɔgɔkɛ bolo k'a fɔ suna sabanan lajɛlikɛlaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
ala kan bɛ sababa ma Ustaz Ahmad ala kan n'aw dɛmɛ kumakan laban min bɛ an bolo o ye duwawu ani foli an bɛ duwawu kɛ sunna sabanan ala ka barika don a la a sinsinna ala ko min kan ala ka o don min ala kana dérouter abada ala kana bɔ sira kan a sinsinna ala kira sallallahu alaihi wasallam ka taabolo min kan silamɛya original a vrai a premier choix a premier qualité ala ka a don kan ala kana foyi ɲagami o sɛbɛn duwawu kɔfɛ an bɛ alamɛba jɛkulu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnana jurakan mɛnna minnu bɛ sini jamana na bamanankan mɛnna minnu bɛ an b'u fɔ bon u bɛ a lajɛ kosɛbɛ minnu fana bɛ français an bɛ u fana fɔ kosɛbɛ ani minnu bɛ Congo jamana na u fana bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ nin kɛnɛ in kan ala k'an kafo ala kan'an kafo k'an di diɲɛ ma aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نمدان سيغا بيسيغي دالا اكام بن سيغي داوري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم على